Nyerema ni nana ka fi gache baro abora odongo naka glokasa ba ayem fambe ke glokasa fana ka bo chela sa ni che do jombe na ka video do sa che fana ka video de ataka ama me na fiki amina nga video baron fla na ka fali ba be ita da mo ka kuma andu me tlebe ba nega ibano nega nebe kan imposer yoro mo ka glokasa ile be kan toro nega imposition an ngo bla ibe ka baga baroma baroma che badu yo jumana ba yambe mimen jumana ba mimen via de chasse ni minai ba bien ben ala jeba ro ka juguni baro ya to be ta butil 10 minutes de bali aba chasse ni kele ale bo mi ro ale butil mino be butil mi lu be wuli kata normal la che be chasse kele me baro mu ale ka problème fa ba re bu ya muso de kada le turu nale chasse ni nyekele mi ngaba ale bi nyashi muso ça dit mona wula fa ba keta bu abel ala ci muni bene do fay o dongo ta e bore ke du je manjela nete me do apale tala bo ba do ke ala mala mu bien koni ma sa ibe ko be wa ibe ko be cheno ouais glogo ta la nyama nga chero be ko fe am fi ko burama ale kadu artisia la dron parce que ale kela artisi iba do ne ha wallahi ni artisi ma wule ko joko to tien do be kada artisi ko ita suru to tienen no wo to tienen do ni ma mi no artisi se be la mawte chefle ki bandina tige bara be ma ki sigi koko ari ko ale artisi ate diena tige foike kuma be abe mo dilla tandia mugandia durudia artisi am sega ma ba marama anda nga barake balia ma visa na le fana abel alaje ne bolo bien vrai que il artiste ça mais au moins ni artiste intégral na fa don ye bolo la bara don ye pour c'est-à-dire obe ko to ko arabe nyogon dafa ko ne ko ni sigi ko billahi anga usano lui anga usana Musa Jande ngani me dongili da we ko ka ba damine ngoma ngodoke Musa Jande ngani dala do mécanicien la ale dona mécanicien la na e war mi soro mécanicien la bo fara nyonga ni kalo sala ta sombo antolo la cheta la français nga cheta le français amanyere le tala français ni artiste ya to atara chenige ayi to la ka kono da ko muso dola o geregi jamina fale to tala ko kanana ko lu tala arto la ale tala na arto ko kata kono da ya ngoni ya nanga ko be ko ni amashima delikana ko en kono da dina de an fana ka fisa no lu do ale ga ari mage kono da za mena movie anga mbamba anga na kono da re abena la che o kini na ngo fonyo ngene anga na kono da suno mafia amano kongu afo e bi bamba kan bamba ni do de be nyomolo ne tamasiki singa kuma te ka se kono da ma e bi to ko don za na tabe ko ni eta invena mena nyana bo bi sabate ka soro ka tesa kelenga kono da kushi songo jama bi waro jena tege yele ko wallahi billahi mais abebe ne wala anga ko nga fisale changa antite dole we ka dobo bi ne fena ka dobo bi sa yere fena na fra kuma betete si sa ba minge che ko abuga mo ko ni ko abe biriki la ala biriki min maga so dala sa biriki cha wala biriki dama man ko abe fe ko la do ko war do tiki akuma ko binan nani nandaro binan nan flamene shehi mais ibaro biriki tan amane ku mine donia ne mana miri quoi c'est-à-dire na vraiment jina tan flafli ko no ne tan yera bolo tien pour dire anga biriki tan tu wallahi ibaro ni do adane mare anga ta juru ta bitigi la juru am ta bitigi ni mana ere ka jate mine yan sigida bitigi foite ya ida bitigi foite ya ama juru ta ro bitigi do kan musa ngaro ko fe kare ni na bitigi den no te odo ama bisi binan na mine va mena odo ni bi chance la ya sule konte
Oh mais bitigi plan dɔ sɔrɔ ka bitigi dɔ fana dayɛlɛ na kɔfɛ gare mun na. E nana don min na ze nana su fɛ ko malilɛ. Cɛ. San pere i b'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ bɛ nin ko bɛ hakili cɛ hakili ko ka ca. Ne nin ko in na cogo min na n'an ko an bɛ taa bitigi la n'an m'an togo dɔn an bɛ taa an yɛrɛ di jurumantigi dɔ ma dɛ sisan an ka jɔ a bɛ se ka kɛ n ka cɛ n'a y'i fa a palon dɔ bɛ bɔ an ka baro n'ale nana sa n'an y'ale yuguyugu. Ala minɛ ale cɛ ni ka ko man ni mais an bɛ Ala minɛ. On dit n'attrapeur de Dieu ne se honte pas. Ah oui ça. Ala minɛ jɔ de mo. Ani jɛ. Hey, iti jongo kuma sobela man fi ɲɛna kɔnɔ i y'a dɔn dongo ye ne neni bɔlɔn kɔnɔ yan fɛ o jɛri kun fɛ o tɛ wa k'a fɔ k'i bɛ tila ka na ne sɔrɔ fo n ka so ka n'i sigi ɲɛfɔ kare kunna bɔ tila ka n lajɔ dɛ ko tan de a donna ka bɔ tan n tɛ dɔgɔ n tɛ molobaliya la dɛ i tulo bɛ n na. Depuis dugu jɛra ne sigilen bɛ nin yɔrɔ kelen in na yan n bɛ k'i makɔnɔ. He kamaleni wo i tɛ dɔn n ka tiɲɛ f'i ɲɛna i ye neni kare kɔnɔ k'an buruja i y'a faamuya ka tila ka o bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɔfɛ i ni ne denmuso ka n'a tugu o nɔfɛ o si m'i bɔ sisan i bɛ n'i sigi ko e na n'i sigi ne ka kare kunna ko ka ne de kɔnɔ kare kɔnɔ neni m'i bɔ ka n'an sɔrɔ fo n ka da la sa k'i bɛ na ne neni i t'i yɛrɛ mara. Tani e hakilina ye min ye o tɛ sa n ka Ala deli ye n k'i ye dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la n tilara ka taa n sigi ka min n ye min kɛ nin tɛ ne ka ko kɛta ye n ka mɔgɔ dɔgɔya ta t'i ye yafa ne ma Ala ani kira kama i ka tila ka yafa deli i dɔgɔnin fɛ nin na ko ne k'a ka yafa ne ma Ala kama. Ni n y'a faamu i siranna n dɔgɔkɛ de ye sinon ne neni k'a fɔ k'i nana yafa deli la o la n ma sɔn o ma fiyewu parce que i b'a dɔn k'a fɔ n'o y'i minɛ diɲɛ dogo dogo o bɛna min da i kan dɛ i siranna o de ye kana fɔ ko ne ka yafa i ma nka i ma wuli i yɛrɛ hakilina na dusukun na k'a fɔ k'i bɛna yafa deli ne fɛ. Wallahi Tani o tɛ wallahi billahi ne i b'a dɔn wa n ka mɔgɔ dɔgɔya yɛrɛ de n kɔrɔma mɔgɔ ye n bɛ se k'a fɔ ne tanti yɛrɛ de ye hali ne kɔrɔmuso t'i ye Ala kama Tani ji min b'a bɛɛ bɛ fili Ala bɛ deli a bɛ yafa kira bɛ deli a bɛ yafa adamaden n'a se n'i delila i kan ka yafa sa dɛ n'o tɛ i dɔgɔnin ka ko tɛ. T'a fɔ Kadɛri ɲɛna ko ne yafar'i ma k'a ka yafa i ma. Kadɛri wa e bɛ se ka taa ɲɛ jɔ Kadɛri ɲɛ la cogo di ko ka yafa ne ma n ko e de ye Kadɛri kɔrɔmuso ye n'i kumana fɛ a kɛ man di ka ban e ka kuma ma. N'i sera ka taa fɔ Kadɛri ɲɛna k'a ka yafa i ma n'o kɛra tuma min na o la ne yɛrɛ bɛ yafa i ma e hakili ko kara min bɛ e kɔ o ɲɔgɔn tɛ ne kɔ wa hey ne ta ka jugu ni ta ye bi n bɛ yɔrɔ min na dɛ problème de bɛ ne den da la bi n bɛ fɛ ka t'o de ko ɲɛnabɔ i tɛ n t'a ma sɔrɔ i tulo b'i na kosɛbɛ kɔni. Nura fɛɛrɛ dɔ tigɛ n ye sa Ala kama n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la kare in dɔgɔyalen don n bolo ne mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ne ma taa Kadɛri jɔlen sɔrɔ yen n bɛ taa ka ciden dɔ jɔlen sɔrɔ yen ni n tɛ ɲini ka na quartier bila Nura Ala kama. N'o de ka di Nura i jɔ i ta in tɛ so la ko i ni bila yan. Cin fiye mai yana ba. Wacce ma? Ma wari wacce fiye yana. Ne bolo wadon na jimina ka tari. Ayiwa dimi wakati ne. Cɛ ni fana ma to ka ko dɔ jateminɛ ne bɛ wari sɔrɔ cogo min na ne de b'a dɔn e yɛrɛ bɛ dimi ko la i tɛ ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ne bɛ wari sɔrɔ cogo min na ne de b'a dɔn e b'a dɔn k'a fɔ ne ka vie ye risque de n bɛ baara min na n yɛrɛ b'a dɔn ni minɛna la dɔrɔn danger de don donc cɛ ni ma to ka taa n'a ye dɔɔnin a ma ɲi quoi. Bébé ne fana y'a dɔn mais ni fana ma jateminɛ n'a fɔra ne terimuso bɛ Paris u ye cogo ka ɲi ne tɛ Paris a jateminɛ bɛ yan. Yɔrɔ o don na ne ye kogo ta ka cun dɔw fɛ yen ne ye n cun dɔrɔn ne bɛnna ni dɔ ye a bɛna n faga o. Kurufin min sɔrɔ. Foyi man sɔrɔ ni élan min jigila n'o élan kelen tila kan
Era farati yɛrɛ de. I b'a dɔn zonya ye métier min ye risque dan de don quoi i ka vie bila danger la de hali ka t'i da mɔbiliba ɲɛ o k'i tan o ka fisa ni zonya ye quoi mais a bɛ joli yɛrɛ de la n'i m'a kɛ n tɛ se ka lafiya quoi. Ne yɛrɛ b'a dɔn e ye cɛkisɛ de ye parce que e ɲɔgɔnna ma ca cɛ min bɛ taa cɛ nɔgɔ ka fɛn suɲɛ e kɔni b'a dɔn e cɛkisɛ ye i b'a dɔn mun ye ko diya ne ye i b'i cɛ nɔgɔ ka baara kelen suɲɛ ka na di ne ma o dɔrɔn de ye ko diya ne ye. Bébé i kɛ pewu du dɔ bɛ kɔfɛla la yan fɛ ne mana dun yen cogo o cogo ni fɛn dɔ bɛ bɔ quoi n bɛ bɔ yan sisan dɔrɔn n bɛ direct kɛ dugawu kɛ dɔrɔn ni n gagnera yen dɔrɔn n ka cɛ n bɛna i ka fɛn n b'a gérer quoi. Ok ala k'a nɔgɔya. Ah waati. Kulukutu. Nam. Mun de b'i la? Fosi tɛ ne la. Wagati bɛɛ ne b'a jate minɛ. I kelen b'i sigi nin yɔrɔnin na. Kuma na min na ne tun bɛ bɔlɔn kɔnɔ. Kuma caman fɔra ne ma. Ko caman kɛra ne la. Wa n ye ko caman ye. O de kosɔn ne bɛ n sigi n kelen na. N y'a faamu. Nka kuma dɔw la fana I ka to ka gɛrɛ mɔgɔw la o fana ka fisa I kelen ka sigili ye. N'o tɛ mɔgɔw bɛna siri n ye. Ka siran ne ye. E ka ne yɛrɛ layɛ. Ko mɔgɔ bɛ siran ne ye. Ko mɔgɔ bɛ siran fangatigi de ye. Fanga yɛrɛ tɛ ne la. Ko mɔgɔ bɛ siran ne ye. Au contraire ne yɛrɛ kan ka siran mɔgɔw ɲɛ. Sabula olu de bɛ k'a kɛ ne la. Kulukutu. Bi kɔfɛ n t'i fɛ k'i kelen sigilen ye. Ni ko o ko min ma min sɔrɔ a fɔ an ɲɛna an b'i dɛmɛ a la ni Ala sɔnna ma. I y'a mɛn wa? N y'a fɔ. Ala k'an bɛɛ dɛmɛ. Ɲɛ mun de kɛ I bɛ minɛ mun na n bila cɛ I bɛ minɛ mun na ni mun siyansi de n bila ka b'i bolo kɛ E k'i jama. n bɛ jama kɛ anw ɲɛ cɛ O de y'a tila minɛ an ka so. dɔnni ma ne O de ma kɔngɔ ta ka don an fɛ yan. ne tɛ A ta ale ta jɔn don. ko ne tɛ sa Jɔn don. O la ne t'i dɔn wa? ne ye kɔgɔ ta ka don ne ye fɛn ta E ma fɛn ta wa? O ye jogo dɔɔnin tɛ yan. hali ne jogo dɔɔnin don I b'i jɔ n ka fɛn de ta aw fɛ yen fɔlɔ kɛ est ce que ne magala fɛn n'aw fɛ yen I bɛ k'o de fɔ wa? O tuma e tɛ se ka baara kɛ yan. cɛ n bila sa Sani ka to manamana ko la ka kɔngɔ ta ka don mɔgɔw ka so. nka cɛ baara wari ka suma sa cɛ vieux père sabali sa n taara aw fɛ yen n ma foyi ta n bila n ka taa n ka sira fɛ E ko tan de wa? sabali n jo t'a la yɛrɛ de a ka ɲi n bila n jo foyi t'a la À partir d'aujourd'hui n'i ka an ka so n bɛ n sen fili ko n'i y'a mɛn fɛn tɛ yen. Taga bɔ yen. I hakili sigi. I kana jɔrɔ yɛrɛ. Cɛnin taara galon de da I la o. E bɛ jɔrɔ la mun de kama? Ma a ka kan ne ka jɔrɔ dɛ n'a fɔra
ne ma deli ka taa fanga la mɔgɔ si ma deli ka ne convoquer n tɛ fɛn foyi kalama fanga ko la n'a fɔra convocation dira ne ma ko ne ka t'o jaabi ne b'a kɛ cogo di jagoya n bɛ jɔrɔ de ye I bɛ jɔrɔ mun na nin ko sugu in tɛ jɔrɔ kun ye koyi fanga t'i ye mɔgɔ kelen kama dɛ a b'i ye bɛɛ lajɛlen de kama surtout mɔgɔ min e n'a ma deli ka da yɛrɛ fɛn ma deli ka tɛmɛ aw cɛ ne ɲɛ t'o hami kun na i fɛ o tiɲɛ no fanga bɛ yen bɛɛ kama kɛ mais n ko ne tɛ ɲɛ mɔgɔ faga o problème ne ɲani o ka ɲɛdɔn o tɛna na ne datugu n'a sɔrɔ bɛnkɛ kare de yɛrɛ kun yelen don o kun tɛna na ne ka nin ko in tɔ nɔgɔya depuis kun na sini ne bɛ ka bɛnkɛ ɲini ne tɛ k'a ye tiɲɛ yɛrɛ don surtout mɔgɔ faga ko kuma min filɛ nin ye ko in na o yɔrɔ ka kan ka mɔgɔ lasiran kosɛbɛ a ko kɔni mana kɛ cogo cogo u bɛ sɔn k'a fɔ k'u b'i minɛ tile 2 min nka ne yɛrɛ kɔni nin ko in bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye Kader min yɛrɛ dɛsɛ bɛ ka ye o de kamanagan bɛ ne la bi yɔrɔ min na n'ale kun yera sisan nɔ a mana kɛ cogo cogo a kun bɛ se ka nɔ dɔɔni bɔ ko in na o Maya ye yɔrɔ bale ka bɔ ka tɛmɛ i b'a fɔ ko mɔgɔ sigilen tɛ yan nɔ ala a m'an filɛ n'a ɲɛ ɲuman ye nin to yen nɔ koyi a ka taa ni ala sɔnna ma anw yɛrɛ b'an ta ɲɛnabɔ an yɛrɛ Ne nana de bɛ ɲɔgɔn na. E ni Ara ɲɔgɔn na wa? Mun ye ni Ara se ɲɔgɔn ma? A bolo ne bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ni e bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di? Mun ne terikɛ de e? Bien ne ɲɔgɔnya kuma caman fɔ ne ɲɛna. Fa ko ne ka choix ɲini na e na mun. Ara filɛ ka kuma min fɔ nin ye tantɔ. Ne y'a faamuya. Barisabula e ni ne gɛrɛlen don ɲɔgɔn na cogo min na o kan ka se ka Ara to a k'a fɔ ko e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ne bolo e kan ka se k'a ɲɛfɔ a ɲɛna walima e ma kuma a fɛ de. Ne kuma bɛ ɲɛfɔ Ara ɲɛna mais a bɛ n'a fɔ a tɛ fɛ ka faamu wa n'a sɔrɔ ne tun bɛ e kanu e ni ne ka teriya minɛ cogo min na san ma sɔrɔ e ni ne kɛra ɲɔgɔn fɛ ne kun t'ale yɛrɛ kuma tɛ ko ale kanu e ni ne ka teriya bɛɛ b'a kalama ko bila ko tɛ an somɔgɔw bɛɛ b'a kalama n'a fɔra ko o teriya kelen ka tila ka tiɲɛ fɛ kama Badara n'a bɛ tiɲɛ wa kuma wɛrɛ foyi t'a da ko cɛ ni muso ka teriya ko tɛ se ka labɔ k'ale o teriya fasugu fɛn fɛn cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛɛ labanna kanu de la. Min ka di ne ye san nɔ Ala ye an ka teriya in an k'a jɔ o de ka fisa an fila bɛɛ ma. Ne kɔni ɲɛ bɛ mun na teriya tɛ se ka jɔ parce que e ni ne ka ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ o ma ko ka fanga teriya ka tiɲɛ tan cogo min na surtout Ara kama ne yɛrɛ tɛ foyi la mun bɛ se ka e ni ne fara ne ni Ara an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ cogo dɔn wa n'a dusu dara don min na a bɛ ne sɔrɔ o yɔrɔ dɔn.